ala bato ke ha chatiri bokan makani tilo do koro ni ne ka daluli qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ni mami nama be ma ki karamo de ka kuma du nani ka daluli nani jmembenna kelebenna ama atika ala ko tema kelenda yo ka fodoro ni tike ni am ko tiki ka ko lambenna o te daluli yo dalu de a sharia ka fo ni mamunu be wajulla ni selwati sera ubisega yakaru shera ko a ni mamunu menin koina ni selwati sera be daga ka yakaru ab ko na fa dagaran ni sanji ko kebe ka sigida noroko anga selifla fara nyonga anga jamunke sheria de yofo o pani ngmanu abi ni sheria de la ni sheria tala na ngi ga tigere fo nyoyeti a la harani ni ngala selwati la ni du yi truka selimi teme ka bo wati la ay dombo yi ni ga okirla ni tuka seli min wa wakila a wati sira ete foida foi mi balis no ko tila ite fere la ka daba kama ka wati teme ay ta don bo yin go kirila aw mana ambiya ha ama ina yongo de andate ma koy amba ala ko kuma indi nyefolla ni nana ni kuma ni te sawaba dinana awa sawaba teni dalu mun yambo fo ni dalu bi bolo minga kenande idi nanoy ko dama de do kele tede karamo be bela ka kanu ba be bela angana ko ingem ma ko ite ko nya ala ko de ambe de bi dalu ta qur'ana kon eta hal ni seli re bo ala angana lafiya angana kere amango adama de law akada adama de be ngalay alay mi bo sel bula cendo ko akwa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in ko selite ko no ko aka no junuma mamunu kolone do alay uduskuna farqula e mali dine wara ufle fo ma jama do yan fe ni silbalene wallahi do ka chrétien sabu te fo yi silbalya ko do ya kala kala nana ma do fo akwa ka mo do nda aka o mo fana fo ngana re kuma ma psiga fam ko akume barala munu mbolo ulude ya islamé do ngati kaka chrétien sa wudi borla islamé do atisi chrétien nunde ko ama ko islamé muna itisi kokma ni itiseli iti donda la sel to la de anda dimashi da mai kokma ko atinye ite fo ila ko ndo fe ko ikata inge kanye wali ka donda la o kera minge sel termina yota e seli e jetem nege journée kono ba era ni ku hali te barala ni kibina fere sunama ni sel fana lazara yere chete atoyi fajiri ni sel fana chete ton numbe ka suru nyona fajiri o ba soro sunag mambi wuli fajiri ko ngama we ala koy e ma fajiri de jamaka doga be fajiri de jamaka doga be wala kire o di fo ko sel wati la gelema munafiqu ma ko fajiri ni safo konu ba don herem ba flala halnu bi munuma kana ko munuma kana ni o bore ni silfana sira ni nana silfana sili dari sigi ni kibe fere ka teda kuna ni kibe fere baro fe so ni ndoro bi wele kwa wa nade na kun la dara ni na ni tara ni kibe wula fe suna ke wal mani balon dangwa bi ja so ni fidri ay wanna ama ay adam ne ni nana fidri la ali ka alam ne gatuya oni safo che o te foyi oni ne kembe kama doktoro eseli ka ko ma do yan fe ene ko seli re munge o mo bla sa ete bato ka chaw daga dungu seli kele ndala bon mi voyo la tikan ngula ko ba te bande e ma ani samiruni num fle o de seli fe samiruni te seli fe shaytan te seli fe parce que shaytan mo go sara sujudu kele de kama sujudu kele ngebalia e ma la kira ko ti akoni sajdatu tilawa ke o min fini qur'ana kala ni sujudu ke ko shaytan bi kodu ma ngamba no foka ko adama de ya marlo ka sujudu ke ko sujudu ke o kishira ko ale ya marlo ale banale kuna ko yara sel te fe bitine de seli bunya de kama mandi shaytan abe fele be raka barato wlatige barato be furanje ka janka te sel dika hiji e ishi kono shekelinde sungalo ye kalo kelen san kono ni sungalo temena abe kalo tan kelen ge sungalo wereti na kadiye na flashun foi ita ke po sungalo were cherati nomne
nafolo fana jaga o ye boko kelen san kono wa hali berete rubu al-ushri damadu ni ka nafolo tila tan ka tila tila kelen dawla ko fana tila nani ka kelen dawla o de jaga yi jon bi dese go boni barka mabani tamaji nga amana nzira selima baba nana de kan wurula baba ema islamaya jose un voto shahadati ni bora edura ale de nana celi joli kona ale de betugo shahadati ni ale nyini na 24 heures kono chen duru adito ale biduru deji afora Musa e kira na to Musa ko ta ikata nyini imando ndi sen ngoro de akone barisara ka ulla jarabi aku imando ndi sen ngoro de ala kira tura tani ngase ila fuka na fien ka feblu ka ke duru ala yo duru da ko wa duru do de nga saray mba nona nye do de bo ajetela nga asara ba nona ya seli biduru joko biduru tede seli wati biduru de kundu ala e binan ni duru de bo ala ka to duru o duru yera Musa kungo kwa ka chango yi ala kira ko malo yera sa ta ka sigila mam akumba tuta ni mando na ala ne ni ala kira na no mi na ngo ko amina ba o labi ha boy ayre norombe jugunyuma ya ko mina saw afora ko sel de bodla e ko imanyana afori ko furafle e ko ya furati fuinye ni fura ndi fuinye kwari kena ko be kono kono inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar ya ko labana ko wala dhikrullah akbar ako ala kusmayre mbalo de ka ngo hejjete fen sala kira de ko ako la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ahabbu ilayk mimma tala'at alayhi ash-shams kuni madina ni foko kelen gada le ka temet gu kolo ko kan fe beka ako ambi arakan fla min zeliyani fajirite fajira arakan fla fardai wotede amina fla min seli ka ko fajiriye ala kira ko khairun min ad-dunya wama fiha dondo duguje ala kiramine kato tamasrafe ako bilal ma ko ay hakli to anande ka ngunu anzenge ne do kle de yukunu ko bilal fana sunala o wulamige ala kira ko akwaye labe nga seli nga yambla ako yande yoro here ma iblis shetane sira anaya o yu tori kata nyefi o ko ala kira sallallahu alaihi wasallam duguje amine shendola ay rakatul fajr inseli uya ukama luka jetela ali kinga ke farda da mai wati kuruna kaba ako hal ni kene kuncira ka temeni nga ngume na flain sili wamba sili ka chenye e ka ta suratul muzammil flabani dugut la feseli o ta farda ere o dugut la feseli shu feseli salatul layl ala joni mande men nga barak maintenant on seli farda duri mbe royini on seli shu fe ko ni na fardaw sela ana fen faraka ni kuma façon nu na jona mo kungolo la ibaya ka seli ko mambu atiki ka seli ko tete de ama yana malasani nyuma yake mi hali adama de yere nyuma yake saka ke inma yataqabbalu Allah min almuttaqin ala nyuma ya mina nyesra jondi bulu bo mamin ala ko ninge eto ke ebisra nye ala min wanga nyuma yake o ne ko o ala de ma fanga seliwa muna anda be bunya fo mo wi muna do bunya photo ambi do jaga ala ko nyeti foti de ala ko ni ba nyefo mi vora mi na ibo fola nga do photo ko ke ka do bali ka fi atiketi de ni yakete we yahudi o ka barede afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd lakla awere be kega mo jala kide ku ye seli taka tawto yi e fana keto ka tawta ne seli bla mo mbini mo gote mi nyini na ore ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa iba belike note donye yahudi o tay afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adab ala ko ti tomo de to de bon fer ni dobe ko nyuma do nye photo abo ke ga do jaga ko jugu do photo abo ke ga do fiya ibina do wash le soro batara ko do ni aka fsa ma korofo yo amam sa so boya
amam sa ma fa wariya ne mu mana akafsa ni de foreya abla jeni ke na bidaga nati daga akafsa ni o ta daga o akafsa ni o ba daga idar donye gwane soro so journal ka ni ki kuma kwa akafsa shweni o kwa akafsa ma fa wari anga mima ma fa ma so fa na bo mam saya eta tefsa ya ko be so bono كنيت بفسا ما دي نفع لاخترت الأفضل فالأفضل مين غفصا بيك بودتا مين غفصا بيوكا بتوي ولكن ما موسى هذا على كداونا ده أكون يا مرني مي يا سيكو كالا نينغو على كوا كمين دو يا توي أكما أكلي توانير لا ده آخر زمان كرامو نيمي تشودون يركا كي كونفينغي كوي إكاكما وسما نوته وبيبريلي نوني ده parce que karamogo ba fega fedo de woda to gojme abe kanga kena chama ngasa abe dine ko la selwati bi se machi de kuma karamogo min folo kanga kuma oti kuma o kuma ni kunvilo nana kuma abe na karamogo ya jirola karamogo fela ka bude abe na jirola au taje do au makala ente abe daga ni mi daga o ndanye do bon de jil fili nongonna parce que n'a pas barola ni selwati sera ni karamogo ma kuma ni ma wara kuma na doro karamogo be maloya o mana maloyara abayre defanga loka ngata ni kuzira na ala nya fi chenfo chena wati kuma anda ndege mako ay to ana sen folo o de ayre majigi o de a tugere ya da ayre o fa ka ko pa to to sili no blala o ya anta chene na fora ni ika jago bana ka to to ika du ibolo wali ka to ika bitigi halli fenda kono ngai ma bo bitigi kono ngono folo ko ray ko alta here to ni beide an ko islam be bebta ko ka to sili ani sel tara fe mebli alhamdulillah misil di taga silo be here ko e ma do be to jamana ka bitle ni ngalla ku tiga sili olu be ni ngalla embe malla e ban selima do be to jamana ka bitle ni ngalla kube bara damina seli de nyesro liye bare maika bara bla walika seli faranyonga ka ke shufe wai ay français karamo nyini ngawlay nata na yan won nyini ngamba fa ga sidde okay on de uzuru ya ayde awde ba kula ay nyini gay wana for ete fuila ay ra ambe muna wallahi nawe seli fana bla afle jihadu tesina ala ko baras sebebe blala atotura ambe seli taga seli mi ngamino fana dabla amena nyon nige ko nyuma kala de gata jamana nga mo be milliards plus saba mara u binake de u fle kongona u fle mi nogola u ka dugu fandande chama fla kerefe ayre ni munu e demsien ke o do bina wa duru nyina fa buje amena bato dabla ko nyumaya ala ka boda de kan koy amba ala bato insha Allah ami nyumaya fanake insha Allah be bato di ibi sili ibi shu ibi jagabo ibi hiji ibi jogonye ibi ladriya muso flani nyonje ibi fandaun jigitu ibi tay abede to ko ala ka ya marukan andi do taka dobla de wala fiya min namba yini ni je ngono ya jeta lafiya so ekoyi la rahata fi dunya imam ahmad yo defo akoni ki ka lafiya ko ni zumata ka fo chena sira wonne lafiya ra ko eni se blala aljina kono dobila nyata ya lafiya bi sura ya ali andu minute ma wala se ga minute ma duida lafiya bala die damu shite lafiya be mina o da to aljina mangutu to fle ko mi wati bana mbuluka ba eta aljina de lafiya de be parce qu'elle fait un taboutou là et bien tamattu mi gal dina kono ati amogote effort foi là nga ya ko do kadila nga ko gelawondo de damu mbala damu ka boyma o de batu bi sabala toro ka ento ko toro ma hali bi dumi ma sigile ma ka so ko afla kuna aba soro ni muso ma senge idem so sengana ni idem so ma senge bara dem so ko sengana
oni ye kolobe min kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i bilama bɛ bureau kɔnɔ sumaya la i ye kolobe min kɛ yanni i ka don bureau kɔnɔ maa de bɛ sigi fu kunna diɲɛ na an fa ye Adama min wala o de fɔ Adama ko n'i bɔra jinɛ kɔnɔ i bɛ sɛgɛn da Adama ko kuranɛ de y'a fɔ ko Adama n'i bɔra jinɛ kɔnɔ n'i nana yan Adama i bɛ sɛgɛn dɛ Adama ma sɛgɛn a sɛgɛnna dɛ o dun ye nabi ɲuman ye Adama ye nabi ɲuman ye hɛrɛ diɲɛ yɛrɛ an ye kuma in fɔ yan ko an ko hey alkhairu alladhi laysa fihi sharr aljanna wa sharru alladhi laysa fihi khair annar ne tɛ diɲɛ kɔni a soginen de wallahi hali adamaden bɛ manja ɲini k'a ɲini n'i manjara n'a sera hakɛ dɔ la manja in bɛ k'i ma tɔɔrɔ ye i bɛ lakodɔn ɲini n'i lakodɔnna lakodɔn bɛ k'i ma tɔɔrɔ ye i bɛ nafolo ɲini n'a cayara n'a sera hakɛ dɔ la a bɛ k'i ma tɔɔrɔ ye i bɛ faamaya ɲini n'a sera hakɛ dɔ la faamaya bɛ kɛ kaso ye diɲɛ masakɛw bɛ se ka bɔ ka yaala yaala komi an tɔw bɛ yaala yaala cogo min nka a ka d'u ye o a ka di adamaden ye ka bɔ dɔrɔn ka fiɲɛ minɛ ka yaala yaala maa t'i kɔ maa t'i ɲɛ nka i ye o ye dɔ sɔɔri b'i kɛrɛ la ko garde corps i se ka hali i tɛ se k'i yɔgɔyɔgɔ i ye o ye dɔ sɔɔri b'i da la i ye o ye ni dɔ sɔɔri bɛ mobili kɔnɔ ko garde corps o ye hɛrɛ ye alijinɛ de kɔnɔ maa si tɛ maa si agressé maa ti foyi kɛ maa si la maa ti maa kɔrɔfɔ maa ti ben maa kan maa ti maa tɔɲɔ maa ti maa hasidiya a ye to an ka alijinɛ ɲini koyi foyi ti yan subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu n'a taar'u tigɛ ka taa kɛlɛ tigɛ n'a ye n'a taar'u tigɛ ka taa kɛlɛ tigɛ n'a ye u bɛ taa minɛ